ena muso bako anibanye anga fodini bwe masebegata opere jeli dande fodi minno la darakola sibiri minyi sibiri kuna funikafu kono ko kengere nya to ko kuna funikafu kenako alebi sigi minyi radio macha fm na unte dore minyi dabaji karamugo olubi fasiri minu zibi on me ferni dabali ke kasika abama yelama tudungana akaja minyi malide famba kubise ka famia soro jamana ale yira ku goro la chugumina bita minyi ma fla baradu ala yi au gresredo minyi mamadi bakorba kunati ni beko mbk barofa ka fara minyi esulmane aidara shifukeka minyi nge krafi ale be flake non tabulu bada jawi jolu amafoka wolimondo temena kabui ka janunda ka cheri minyi je kuna funi di sira kuroka ni uyi internet yi ka fo mingoni ni dogono muso fama bada fatmata tapili ama fo ka wali mando wala o minu me na ba kan lameni watina minyi je mukanyi na ba fe ka laje minyi mb kan sifuken en zigli directement au biseka do radio matcha fm alere page ka me direct ka oka do temena ka boy minyi nere mbk barofa ne ka page bi na be wele ko mbk media ni oyi mbk media ta sisa aban zigile yi yasa minyi ni soja obseka sana ele chumina sulmani aidara minyi kuna fonu yu ukacha mulu fuli la si minyi fleboni edlamebo sigata la fuli ni wali mono go tefa nyeshi dola jilima ya fo kuna funi kacha mantile ya juna minyi yako no kuye kaseka udama di dokuloka kabega media ngalo cheka sheji be bolo wala idara ma je folo minyi uru kama ma ne mi chugodo a woni de benabide pigeon uru kama ma kwali ya basite ay wasulmana idara shirfuke sigatenna ne ben nega do kaboni sebenyi seben mi ni ubawul ko sud hebdo alif mane do de min woni ni kari temeni ni sa na lebena minye de samro kalo kle nanima samba flane mugane fla farafina klebia vaje buluba ni uisirawo manyemo ye olu ye nwanyi kerengerelenge minye Nigeria alifa ba kono ni ui Abuja minye nyoganye ni sa minye jamana sabaka minye talike minye Mali Burkina aywa foka tasi minyi elagini jamana konuma sigi ngoni me uluka ningene kone ngasa minyi sidawo mauye uyi hakila dota hakila mi nabi magwa ikamarana fasiri keba ka fola uya jira ka fosa sidawo jamana nyemo ka nywanye kofe bena ka jira ka fo kodona na tola telea ubina minyi fere ni dabalike ka sika kelebulu kurado sigi kelebulu minga bara bina nyeshi mima uye ka fere ni dabali ke yasa minye sira o jamana o kono minye jatiga wale kebo bisika kele chugo mina no temena ka bwe kelebulu inga bara flana bina ke jumenyi uye di ka fere ni dabali ke yasa minye kudeta akana siga ke ble sira o jamana o kono o sira tiga nasa ayeme ka fo mingoni yini mbara kurenyi ni sira o mo ba fe ka nudu yasa minye fanga jaso kanake hakila mimme ula uye minye sa minye ubi fere ni dabalike minye kele daga doyi kali sigi minye Senegal faba kono la kari no temena kabui sida moka force anti coup d'etat and anti terrorisme ko ba fa fere ni dabalike minye coup d'etat bali jebulu doyi ka sigi korwar faba kono Abidjan no temena kabui minye ajebulu ware ko ubina fere ni dabalike asiga ale sigi minyi Niger faba kono ni ko nyame fasiri ke ba ya jira ka fo kunun bedda bonde mi kunun bela jiri kunyi minyi sa o te dore de o de ka fere ni dabalike ya sa kudita ere akana sika ke minyi sirawo jamana nyamo bela jiri kunun bena ka fo mi ngoni ni vere kure nyi ko ubina asigi singa
aliyira me ka hosa ningele buli na adola a nu koko uba labara chugula minyi gwele chamanyi obi songa ye ala a ni ma minyi Burkina Faso jamana jati minesa ka ye ka fo minyi sirawo jamana nyamo ye oluka kele bulu kerengere le do sigi a ya sa minyi kudeta ale bi se ka bali chugumina ko yelma abike kunogonyi wa sirawo kan kele nunu ka se ka ta Burkina ya sa minyi Burkina jamana nyama ye ka se ka le wuli ka bo a yoro lawa a ko nyingali to mi be o yoro la ko tina ke bara noyi ka dolasa sirawo be ka kele farminda a nu ma lajeni hagli a dola minyi sirawo ko reye a flungulu na da kulo ka laba bi songa chide ko yelma sirawo mo ka kele chew na songa ta minyi chadi jamana konowa chadi jamana nyema mi meni wati na ni kudeta o sigi ni o Mahamad Idrisi Debi a ko una sekata yiwa minyi lagine jamana be o chogola Mali ale fene be o chogola sirika ba ko ya yira ka fo sirawo nyemo nimbare u ka lajeni hagli u kana lajeni dushiye adola nu ya lajeni dushiye sa mi ngoni yi asirawo ko aflingulu na da kulu apa bele gele na chi bobo nande mena ka boyi sirawo ma nyemo ka nyanyi kofe mi nyi e karitemeni nyi na le bena e December kolo kle nanima a ukmana anga faso Mali ka de ba Mali ta fate dore de o yedi mi ngoni yi e wulika jomi me na bisi wati jamo akilla jigina ko warka kele je binan ni konondo nananga jamana kono a ayira ka fo ku na ku munde dore de mi nyi basigi baliya o bisika do anga jamana kono chugumina mi nyi franjala fanga ka siga bisi basa ta ka nyeshi uma o de sira tigala sa mi nyi anga franjala fanga nyamo yi ulu ko ni ma ko fole nu woni mene ka sika udo kasula kaso ko fe sa delu ni wulika jo bele je de temene ko fe mi nyi musu sabai colonel Asimi Goita ayi ulu bla ko warka kele chei atotura mabinani ani woroi sirawo nyemo ka nywanyela a ukole mbena ka fo ko warka kele che binani woro mi na be Mali bulu a ko Malika fere ni dawali ke jona minye kabin soni minye janvier kalo nata inje samba flani mugani saba a minye ko warka kele che binani ni woroi a ko Malika fere ni dawali ke kasika ubla kata koro wari jamana pasiri ke ba ko ne ayira ka fo ka le ba yere nyininga ko yel ma sedaw mo ye jode du koro wari mo wa ka jala ki di Mali mo wa a ko jala ko minye nyingali tomi a ko akone meni yorena ko nga minye Alassane Dramane Ouattara ka ye fere ni dabali bele jele ke ya sa kasika sedaw jamano bele jele fara aka mi ngoni ye ubisika minye dimi do Mali la chugumina be pasiri ngoni zimina Babakare Justin Ndiaye fe asamana kabo minyi Sud Hebdo kono Babakare Justin Ndiaye ka fo ka Sud Hebdo fasi dekulu ma bela jenefo moni bokoroba konati aywa itenya mami ko tamala eko ni ya kigibla nye ko flenye ple otina bo lawa minye fasi ye mentege do mebona yi sebe mi membulu ko odi nouvelle horizon nyeda kura ibaye ka fo yesigi mi bla na kera Nigeria ka beni December kolo kle nani samba bla ani mukon bla sigi abe bioro ni flana era konina ibaye kene ka jumana nyema chama era koni kumbe ubeti jo sheki nyona shila aleni gouvernement nyemau aywa ka bo kene yere kene ka ibaye ka fo jien kile atomba oluka deme kube po kata si parafina kiliaton o fene ka demere konima aywa mime talike barake nyuguna ibaye ka fo olu fene bella jeli konika demere koni kume keninka ibaye la yini kunye munye tuguni o de ye ka se ka barake bara mi mese ka Mali yere ka ale deme yasa an be chama tela fanga mi kono o dala kutugo aywa wati mi fora o bese ka ko kono tuga mi ila komi iye mami bla mime talike ko wari pinitigi la ka binani ni woro to mi no obe an ka jumana re koni kono kabini mi sigi bami na kera New York jamana re konika kata odona kana bila eko fu idengile re koni mabwano la nga minye jeteneligala chamanye aywa olu re koni ku hakilina ye o sigi re koni bole ko fe eko ubida bereta Mali re koni kama Mali re tina seki iro soro ka bo bere mi re koni koro nga alisa bi ame wati mi na ko di bole fintigila kabina ni woro ato ube Mali la alisa minye CEDEAO ye eko utal labanto amake dilli wa bi ame wati mi na sigi kura mi no kera na be bioro ni flana re koni ma aywa
ibaye ka fo December kolo klenali samba fla ani muka ani fla CEDEAO koni ye folike kanyesi no ye Mali jamana nyemo koni mafolo obeta like baraba mununi ulubiga ke yasa minye beje jamu ye ameseka siginka do okonna la tuga mina aywa obara nunu konna la uye la nyini ke la nyini mi no oye onyini je krea tomba ele fe fokata se parafina krea tomba aleni jamana teru aywa olu yere koni bela jele fe obeseka fere na suga bela jele tike soro aywa haklina ani fela ukaseka olu yira Mali la tuga mina minye ba chikele mimbe Mali la obeseka bantuga mina ka fere na suga bela jele ke kala filmi ni ale bara ubla lembe ka san 2024 ino ya kunje wati ye aywa olu bese ka ketuga mina a wati yere koni fela ngaki ibola aywa ibaye ka fo kenen yere fele ka ibaye ka fo ubela jele nyu ka bizuma kasi kaseka o yira bara mi bese na bi Mali yere koni kono krekren ala mi metalike dien kele atomba olu ka kreche mi mbi no ye basiki kreche uye ibaye ka fo jemana munu kumbe akono na be fu mo ko contingent olu yere koni muku ka mina mi che doni biko olu kamana gwa ubuko olu yere koni sira wa ukoni ye wele fene da kanyeshi o jamana ni o teru fene ma yasa mi nye deme po ye obeseka do Mali matuga mina kale jugu mi be an ka jamana kan ore o kun be seka setuga mina wa Mali yere koni ananye mo olu bela jere doni kasika to patri asebena mi nye demba konte fe anya saba ka bo nouvelle horizon konna nouvelle horizon fatri jokulu bela jere sulmana idara shipuka amu fo nebe ndega do ka boni sebenyi sebemi nama wele ko mi nye de soir de Bamako wula ale kumane do de mi ngoni ye anga jamana ale kora va konve mi ye bamanji jegulu bafla ni o jenemu ale ni daishi moyi a olu ye nyon zoro mi ye masaranga sho ya ketala akeni mi ye desamro kolo kle nani tni samba fla ni muga ane fla suge minyi fasirike ba ka folasa ka yeme ka fo abisi wati jamo minyi gawo marabulu do koni ni a ko koni me minyi jatiga wale ke bo koni nga marakono de ni o temena ka boy minyi minaka ale yere marabulu yordo fenebi a ko abe ko mi ulu fenebe minyi jatiga wale ke bo fene ka marakono de ina fo tisit kata endili minna tamal kata fo kata bla ander bukanna a ka yime ka fo ni yore ngoni mara jatiga wale ke kuluba fla ni nyonje ni we daishi ale ni jini mu mawye a kwa kemme gwele ya baile abiye ka fo ka keni kari temeni nyisa jini mu ale ni daishi maw a we nyonzoro minye yangadi ka teme yingade minye sulmane aidara shefuke mamina nu koni nyonzoro sa a mingoni jatiga wale mado yesa ni we jini mu mawye olu ye fere ni tabalike minye civil me a no date kelela u nite kelela u be ku ka sena u ke be ku ka jago misenunge a ko bagatara ke minye madide do mo ni yoro masine ngone na de minye ma biulu vla bonyango a ko ulu de bonena u nina fu falaki pasiri ke ba ko ni ajira ka fo ko kabini minye ma biulu vla ngone bonena u nina a ko fo kana bla ni yoro ngone na minye jamana maraba ma kelemati jo kata yoro laide ko ni ko mi nabi mugo toro kusebe o minye alisa gacha mogoka secretary general ka fola ni o faade ag alma mahamudu ali koninya yira ka fo ko minyi franjala fanga nyemo ye chendo ube wulika jola ya sallakana bisika sabati chugumina kunga alisa malide famba ko ni me regere nyana minyi koraya va ko ni ve o ko ne mekule konna ya sa minyi lakana ye ubisika sabati chugumina lakabi ye ka fosa ni wati labaina minyi ni kulu ba flenyi na flabe mamurukili njekulu ye jenemo alini daishi mau a ko fadinya bli de be uni nyonjele o ko ubeka kele yoro marale de nofele mi woni ye ni jenemu ko ni yoro mi mene daishi bita wulika joke yasa kaseka jenemu gwenga boy mi ye daishi fene na de fene dugo mene seka aka marachoko ulu kuna mi ye jenemu mau fene ulu bi wule yasa kata ulu gwenga boy o ko ni fodi ya jala
kɛra kɔni ngɛmɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin maliden kɔni ma min ye maa 70 bɔɲɔgɔnw ye sibiri la ko olu bɔnɛna u ni na min ye Atolate n'ale yɛrɛ bɛ min ye Ansongo yɛrɛmarakafo fɛ ne wasiri ŋɔni sɛbɛnna min ŋɔni ye l'histoire de Bamako Yusuf Konate ale fɛ ka Yusuf Konate fo ka histoire de Bamako fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Madi Bɔkɔrɔba Konate to temps to fiyɛ totigi ale na sankolo fiyɛ min bɛ tali kɛ halisa gɛlɛya la an ka a mɔnɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Ntili ni ale yɛrɛ bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ i b'a ye gɛlɛya a kɛra sababu ye koyi bi an bɛ waati min na yen nɔ mɛri a ye laseli kɛ i y'i dabɔ kɛlɛjugu min na ni o bɛ tali kɛ banbaciw u yɛrɛ dama kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye a kɔlɔlɔ n'a gɛlɛya a kɛlen bɛ maliden nanamasumalenw olu de kɔni ta ye ayiwa a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye maa ba caman olu de kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la bi an bɛ waati min na 580 olu de kɔni ye taama minɛ ta ka taa min ye Ntili yɛrɛ kɔni dugu kan bari ka d'a kan banbaciw ka kɛlɛ a kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase olu ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ don min na u bɛ taa nin yɔrɔ kofɔlen in na i b'a ye maa kofɔlen ninnu u sera yen ka sɔrɔ fɛn den kelen o t'u bolo nka i b'a ye jeune maaw kɛlɛ yɛrɛ a kɔni donna yɔrɔ jumɛn fɔlɔ ale ni État islamique cɛ o de ye Doro ye min bɛ tali kɛ Tatazim na ka taa Tinale ayiwa i b'a ye o min kɛra a kɛra sababu ye 500 ani 83 olu de kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa min ye Ina Boragan ayiwa Ita Deyini Bagari Tumuzok Ekaz ni ale yɛrɛ bɛ Ntili yɛrɛ kɔni mara yɛrɛ kɔni fɛ nka i b'a ye k'a fɔ taamaden ninnu kɔni bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la waati min na ayiwa u ni fɛn den kelen ma bɔ u sigiyɔrɔ la ayiwa a kɔni kɛra dɔrɔn an se bɛ min na n'o ye an senna samara ka se ayiwa an kanafiniw ma ayiwa o kɔni u wulila ka se n'olu ye min ye Ntili yɛrɛ kɔni kɔnɔ o min kɛra monsieur le maire ayiwa a kɔni bɔnna a kamana na o kama a ye wele yɛrɛ da wele min n'a kɛra bataki ye ayiwa ka ɲɛsin baarakɛyɔrɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ma ni o ka baara bɛnnen bɛ yiriwali ma ayiwa ani ka dekun bɛ maa minnu kan ka se ka dɛmɛ don olu yɛrɛ kɔni ma yaasa olu bɛ se ka wuli cogoya min na ka taa Ntili k'a lajɛ maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la k'a sababu kɛ gɛlɛya in ye u bɛ dekun min tɔɔrɔ min kɔnɔna la ayiwa fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ sisan yaasa gɛlɛya ninnu olu yɛrɛ kɔni dala bɛ se ka lakuru cogoya min na i b'a ye k'a fɔ mairie bɛ tila k'a jira k'a fɔ bi n'i ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ta gɛlɛya a bɛ ka fara gɛlɛya de kan u ye a san 10 ɲɔgɔnna si ye ayiwa malidenw olu kɔni bɛ tɔɔrɔ jugu ni gɛlɛya jugu olu yɛrɛ de kɔni kɔrɔ k'a sababu kɛ banbaciw olu ka wulikajɔ min bɛ ka kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana a n'a di u ma i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na maa ninnu n'o ye banbaciw ye ayiwa u kelen bɛ ka wale kura minnu ta ni o kun ye an ka kɛlɛ kun fɔlɔ la anw ni jamanaden nanamasumalenw kun tɛ nka bi i b'a ye k'a fɔ bin bɛ ka ko olu de ka dankari da yɛrɛ bɛ ka kari u ni yɛrɛ kɔni na ayiwa u kelen bɛ ka taabolo kuraw ta taabolo min n'a bɛ ka kɛ degunba ye ayiwa ka se jamanaden nanamasumalenw ma ayiwa mairie a ye wele da ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma ayiwa fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ yaasa minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la ayiwa olu kana kɔngɔ u kana minɔgɔ cogoya min na ayiwa kanu ye o laɲini kɛ parce que a sɛbɛnna Umaru Angoyiba fɛ k'a bɔ histoire de Bamako kɔnɔna la ne bɛ n bolo don ka bɔ ni sɛbɛn ye min ye n'an b'a wele ko l'histoire de Bamako Bamakɔla ale kumanen don dɛ min ye Mali minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Sukɛli Kokala Mayiga a ye baaraw kɔni daminɛ dɛ baaraw daminɛlen dugusajɛ a y'a ɲini minisiri bɛɛ lajɛlen fɛ ale ye kalo hakɛ min kɛ k'a sɔrɔ min ye a ma lafiya baaraw baara kɛra k'u ka n'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ale Sukɛli Kokala Mayiga ye hakili lajiginna basiri kɛbaa y'a yira k'a fɔ sa min kɔni ye dɔgɔtɔrɔ Sukɛli Kokala Mayiga waati tɛmɛnenw na sa a yira k'a fɔ min kɔni ye ko a fari ma lafiya o de siratigɛ la sa min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye yamaruya kɔni di a ma yaasa ka se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka se ka taa min ye a sɛgɛnna fiɲɛ bɔ cogo min na min ye fari ye o bɛ se ka lafiya cogo min na o tuma min na sa dɔgɔtɔrɔ Sukɛli Kokala Mayiga ni fari n'a lafiyara mɔgɔ b'a la k'a ye Sukɛli Kokala Mayiga a taara min ye jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ dagayɔrɔ la ni o ye Kuluba ye o siratigɛ la ni colonel Asimi Goyita ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn y'o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ sa min ye mankan misɛnninw ni duguduguma kumaw kɔni jara Sukɛli Kokala Mayiga yelima a bɛna n'a ka minisiri ɲɛmaaya la wa min ye sɔrɔdasiw t'a fɛ k'a bila dɛ min ye mɔgɔw kɔni ye olu kɔni ye o kuma misɛnninw kɔni jaya kɛrɛfɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛnen kɔfɛ sa min ye tɛnɛn tɛmɛnen ye
n'ale bɛnna Décembre kalo tile 5 mɔ san 2022 min ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye gafe kɛrɛnkɛrɛnlen bɔ gafe kɛrɛnkɛrɛnlen min n'a bi Choguel Kokala Mayiga yamaruya min ye a ka ministre ɲɛmaaya baaraw ye a bɛ se ka olu kɛ kɛcogo min na nin baara ninnu kɔni kɛlen sa min ye Choguel Kokala Mayiga maa do n'a donna ko ko la a b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye jamana kɔnɔdenw k'a dɔn k'a fɔ k'ale donna nin ko in na yaasa k'a yira malidenw na k'ale Choguel Kokala Mayiga k'a kun dara wa k'a tila ka segin ka na sa min kɔni ye Décembre kalo tile 6 tɛmɛnen ye san 2022 Choguel Kokala Mayiga a ye gafe kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sɛbɛn kɔni kɔnɔ sa Choguel Kokala Mayiga kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni kun wajibiyara ka sababuya kɛ a yɛrɛ ka kɛnɛyaw taabolo ye ka kɛɲɛ ni min ye utu kalo tile 10 tɛmɛnen ye san 2022 fo ka n'a bila min ye Décembre kalo tile 4 na san 2022 Choguel Kokala Mayiga a ka nin sɛbɛnfura in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ sa ma min n'ale kɔni ma lafiya kosɛbɛ min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye min ye colonel Assimi Goïta ale ye danaya da o kan ka se ka o sigi ale nɔ na fɔlɔ sɔni ka na ni min ye lafiya ye ko nka bi kɔni ale bi Ala fo k'a barikada min ye baaraw kɔni ye ale ye baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ nka Choguel Kokala Mayiga kɔni ko ale b'a ɲini ministre kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ kalo 4 min n'ale y'a kɛ k'a sɔrɔ ale bolo tɛ baaraw la o la ale b'a ɲini ministre kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ kalo 4 in kɔnɔ min ye min kɛ min ye papier min donna yɔrɔ min na nafolo min dara sira min fɛ i ye baara o baara kɛ ko ministre bɛɛ lajɛlen k'a kɛ gafe ka se k'a ci ale Choguel Kokala Mayiga kɔni ma masirikɛba kɔni y'a yira k'a fɔ sa min ye Choguel Kokala Mayiga a ko nin kɔni ye a na k'a ye ko kura dɛ an bɛ dugawu kɔni kɛ sa Ala kana ni basigi an ka jamana kɔnɔ ne masiri kɔni Zimina Elhaji Mamadou Gaba fɛ samana ka bɔ min ye le soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Elhaji Mamadou Gaba an bɛ a fo ka soir de Bamako maa bɛɛ lajɛlen fo Mɔdi Bɔgɔrɔba n y'a mɛn ko ministre 14 ko olu dɛsɛra wa walima olu ma sɔn ka sɛbɛn kɛ k'a bila ka taa ŋunu kɔ mɛ sen nɔ yo tɛ sigiyɔrɔ ŋunu kɔ Ala k'a kɛ ŋunu ka ye Mɔdi Bɔgɔrɔba Konate i b'a dɔn k'a fɔ i na ko ma fɔ cogoya min na ko musokɔrɔnin a tɛ sugu dɔ la nka a ka sanga o bɛ se o sugu la halisa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga n'i ye ale ka kuma ta halisa an bɛ taa n'a ye ka tɔ mɔnɔbɔ i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa i na ko min y'a fɔ cogoya min na sariya min n'o kun ye colonel Abdoulaye Mayiga ka se k'ale yamaruya ka kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala nɔnabila minisiri ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ o sariya in o kɔni o bɔra dɔgɔkɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ka baara ka nun don ka bɛn ni tɛnɛndon ye Décembre kalo tile 5 san 2022 ayiwa après son retrait stratégique ka bɛn ni a ka kɛnɛya taabolow ye i b'a ye a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ min na baaraw kɔni olu daminɛna ko kura tuguni ye nka bi an bɛ waati min na i na komi an y'a fɔ cogoya min na ani maa fɔlɔ min kɔni ye ɲɔgɔn ye o kɛra jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye fɔlɔ ni o kɛra ka bɛn ni min bɛ tali kɛ Novembre kalo tile 25 san 2022 nka ko o bɔ a la a dɔgɔkɛ n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ni ale yɛrɛ kɔni ye fanga cɛbɔ minisiri ayiwa fo ka taa se gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela o minisiri yɛrɛ kɔni ma ayiwa ani olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ka bila sirali kɛ i b'a ye a bɛ fɔ maa min ma ko secrétaire général du gouvernement fo ka taa se dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a yɛrɛ ka directeur de cabinet ayiwa ani ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ bi an y'a fɔ cogoya min na nka yan'o cɛ ani jamana ɲɛmaa de kɔni ye ɲɔgɔn ye ayiwa a taara i b'a ye k'a fɔ Cristiano Ronaldo u ka force ayiwa ani Messi u ka technique o de kɔni b'a la ayiwa ka t'i jɔ jamana ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ ayiwa kɛnɛya kɔni olu kɔni sabatira bi bɛ waati min na baaraw ni an ye minnu daminɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a komi jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka fɔ la ayiwa n nana yaasa an bɛ se k'a tɔ k'a bɛɛ dalakuru ɲɔgɔn fɛ cogoya min na i b'a ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a bɔlen ani jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye la a ye foli kɛ foli min ni a kɛra kalo 4 min n'ale tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la baaraba minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra a kɔnɔ a ye foli kɛ ka bɛn ni o baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen nka i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a bɛ na waati min na bɛɛ kɔni b'a dɔn jamana gɛlɛya kɔni a b'a kɔnɔ
foka tuti ibaye ka fo alisa daga fale do ka minye aywa alisa sotubila ye ale bi ka minye ka se ka dosuma ka se ko ka kan tuguni bi ame wati mina aywa ko yani ma do doro shukel ko kala maika fere ba bulwa ko yani ma do doro shukel ko kala maika doniya bala wa min ba to bi gele yamu be jamana kono aywa olu yere ko ni dara se kala ko tuga mina ali no ya soro mi ye CDAO ye no ye farafina klebi afa to olu ka je kuruba o ko ni ye aka gele ya ka wuli ka bo malika ga alisa sama samali ko ni be mali ni je kulu ko ni ani nyogon che alisa o ki boala jamana re ko ni konnala ni tara mi ye kalankara mo ye olu mana bla iba yi kalandu ulu bata wa kata si barake da wore ma ulu re ko ni pene bu unyi do ala kani bela jele de ko ni fara ngon ka na fora ko ka chama jela ko ka se ka dala kuru ka beni moye wa san 2024 e ko do do shugel ko kala maika ko ni bela jele fere ba ko no wa ngali ko ni akela ka beni ni yure ay wa fasiri asemena pene mi ye Yusuf Konate ale fe ka bo suar de bumako ale re ko ni konnala l'histoire de Bamako fatri jogulu mo bele jela mo fo nebe mbolo do ka boni semenyi seme mi nama wuli ko kati 24 kati 24 ale kumane do de mi ngoni ni anga jamana kalango ka kerengere liana sa ka bi ye ka fo mali kalango ka keme soroba nyami o ibi kalazo do yesa mi ni mali yere mi ni enseignant mo ye o luka hakilo be ka labarai me kalazo chama mi ni wati labayina ko kalanzi wara be ka ke minde mali ali yere ka hakilo yede o de strategie la sa ka bi ye ka fo ni wati labayina minni logol su chayale du ko logol su chama venabe bolo wole ko école française logol su chama venabe ko bolo wole ko école américaine o ma ando wole to godi ando wole Marienne. O strategie la min woni ni ningeme sababu ye min ye mali kalandu ye ka kama chama woni ndunu abiye ka fosa ko kabini min ye classe folola ni o premane la min ye logoli de do be demisenu a min ye kamara be kala okun ka mi nani français te keleni o ye anglais so bani aidara shifuke kala zo do be demisenu a classe fla classe saba e min ye université ni mi chocolate na ye no zoro anglais la ba da tu la admission mede mani bono ni good morning body ko na le fola ni te mera good morning ka ko ra ko be kono you speak English you speak English you're not meta you understand you understand English Nigeria ta wal magana tari no Nigeria no Ghanaian I speak English in United States of America You speak English? Very well. Speak. No, I'm telling you, good morning. I see you. So what I tell you, okay? Me mali kalangoyi ka keme suruba nyami. Demisani do be olube anglais damine setemuna. Demisani do be olube minye anglais damine kabi peremane na. O adola no lu tara nyozoro concours la. Walma no lu tara nyozoro examena. Mama be malika hajilaka akacha na olu chamandi sazoro. So what I tell you, ngone ngale sa le directeur national de l'enseignement fondamental ni oye Isufu Albert Bedari et Touré à l'école Mora minye ka sebe kelengelenge okoliso be no ba wulu ko école française okoliso be no ba wulu ko école américaine ay sebe wura ko ni mboka ci abele gelema a fefe même malikono yamara sebe mi me obolo ni obu yamaria ka kalaje wura ke minye malikono kalazemi nani mali yere ka kalaze te krenye minye directeur ko nye akon munye minye fogata se denendeme nye akunyo ko ndi uma ka fere ni dabalike sebe mi me ubulu na sebe ba ya mara ka fo ku ko okoliso e école française walmo ka okoliso e minye okole américaine ku ka na sebe ko wa akalanzo ni sebe njele masoro
sɔrɔ i bolo a ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ datugu dɛ ko min ye Mali kalanko ye k'a kɛ mɛ suruba ɲagami ye Mani Hayidara Fasirikɛba kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga kɔni t'a la dɛ min ye waati nata in na kalanso caman kɔni bɛ Mali kɔni kɔnɔ a k'olu kɔni bɛna datugu ne Fasiri kɔni sɛbɛnna min ye kati 24 ale Fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali asimu de bɛ nin kɛ ngasimu de bɛ nin kɛ Mani Hayidara maa ka k'i yɛrɛ ye sa kɛtaw ka ca an ka taa sɛbɛn ayiwa basi tɛ Mamadi Bɔkɔrɔba Konate i b'a ye Mamadi Bɔkɔrɔba Konate Ala ka tile bɔlen maa tɛ kɛ o kɔni o tɛ se ka wallahi i b'a ye muso min ni ani ayiwa a ka min ye dɛmɛ ban ka se ka o ɲɛsin Mali a den a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ni ko ma tɔgɔ fɔ ma fɔ Fatumata Batuli Ɲani bi an bɛ waati min na a ye a dusukun ka se ka o lakuma tuguni yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ko jango fo ka taa se Dɔnbila Yogari ale ni Bosofala i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya o kɔni o tun bɛ ka taa kɛnɛya taasiraw la muso lasirilenw yaasa ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ o tun ye gɛlɛyaba i b'a ye denmisɛnw n'o olu banana gɛlɛyaba b'a la yaasa ka kɛnɛyasow lasɔrɔ maakɔrɔw olu yɛrɛ kɔni o kɛrɛbɛ tɛ o kama i b'a ye jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma mouvement an b'i kɔ ayiwa olu kɔni ye wulikajɔba kɛ ka bɛn ni jiyokaw olu ka wele ye fo ka taa se min bɛ tali kɛ jango Bosofala ayiwa a komini Kurukara bɛɛ lajɛlen olu ye wele min kɛ Fatumata Batuli Ɲani na ayiwa e ko wele a ye a jaabi ka bɛn ni don kofɔlen ye i b'a ye k'a fɔ mouvement an b'i kɔ k'a daminɛ a ma ba danka ni o ye Binta Ɲani ye ayiwa fo ka taa se a baarakɛla a laban ma ninnu bɛɛ lajɛlen de u kɔnkɔn fa ayiwa ka se ka min ye ni sigira kofɔlen ka a sɛgɛrɛ ayiwa ka taa min ye mobili min n'a bɛ fɔ a ma ko ambulance ka se ka di nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa ni olu yɛrɛ kɔni u bɛ se ka lakana cogoya min na ayiwa ka taa nin baaraba in kɛ yaasa degun min bɛ yenkaw kan ayiwa o degun ninnu caman bɛ se ka b'o la cogoya min na k'i b'o la Mamadi Bɔkɔrɔba Konate ka bɛn ni tarata duman ye décembre kalo tile 6 i b'a ye k'a fɔ Janjunbiri fɛnɛ kɔnɔ mouvement an b'i kɔ wulila min bɛ tali kɛ dugu 20 ayiwa a musow a bɛɛ lajɛlen ayiwa k'u fara ɲɔgɔn kan min ye safinɛ dilan ka se ka u ta k'u dege o la ayiwa min b'a to u yɛrɛ u kɔni u bɛ se ka gulon u yɛrɛ la cogoya min na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka d'a kan bari ka d'a n'i ko muso ayiwa i ko ɲɛta n'i ko muso i ko lafiya n'i ko muso i ko lakana ayiwa ni muso lafiyara du lafiyara sigida lafiyara wa jamana yɛrɛ kɔni lafiyara nin kɛnɛ in kan ayiwa min ye secrétaire général ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan n'o o ye Makan Sidibe ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ a ye musow wele nin yɔrɔ in na ayiwa baara minnu n'a bɛ ka kɛ u ka u jija u ka ye a kɛnɛ kan a tɔnɔ bɔ b'a ye u yɛrɛ ye ka b'o la Jelibugu la nɔ commune 1 na ayiwa wulikajɔ a kɛra mouvement an b'i kɔ a ma ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Fatumata Batuli Ɲani ayiwa ale yɛrɛ kɔni tun b'o o kɛnɛ yɛrɛ kan ayiwa o fɛnɛ bɛ tali kɛ muso 100 ka se ka kalanbolo yira olu la min bɛ tali kɛ Galadon ayiwa u bɛ se ka u yɛrɛ nafa bɔlan kɛ n'u ye cogoya min na o m'a bannen Mamadi Bɔkɔrɔba Konate Afrika Seni ka denmisɛnw ko olu la ɲɛnajɛ ani baara minnu ni o b'o kɔnɔna la ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲini ka taa ayiwa min bɛ Bama ɲɛwo la ayiwa Fatumata Batuli Ɲani a bolila joona ka na Afrika Seni ka kɔkɔrɔma don bari denmisɛn minnu b'a kɔnɔ malidenw don e ko ni Afrika Seni ko in jɔra olu ka baara ko a tɛna dabila wa o ɲuman ye min ye ayiwa a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma ko Bama hali min n'a bɛ kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen ayiwa k'a tɛ fɔ min ye mouvement an b'i kɔkɔ ale bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma yaasa maliden minnu b'a kɔnɔ baara la olu ka baara u bɛ se ka lakana cogoya min na o ka bɔ a la Mamadi Bɔkɔrɔba Konate i b'a ye k'a fɔ Fatumata Batuli Ɲani i b'a ye denmisɛn min tun bɛ yen n'a tɔgɔ ko Seyidu Tarawele ayiwa a si yɛrɛ kɔni man ca nka i b'a ye kuru min tun b'a disi la n'a bɛ fɔ min ma ko timɛri hali ka d'a kan dimi yɛrɛ fɛnɛ bɔlen kɔfɛ ayiwa timɛri in yɛrɛ kuru e ko kamalen don n'a nataw la n bɛna s'a kɔrɔ wa mun ɲɛfɔli yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ni a tora nin cogoya la den yɛrɛ a kun tɛna si yɛrɛ kɔni sɔrɔ Fatumata Batuli Ɲani a ye ja in ye diɲɛ dɔnniya sira kuraw de fɛ ni o ye réseaux sociaux ye ayiwa a ye min ye ja in ye ayiwa ka se ka wele bila den a somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ayiwa aw den m'a labɔ Mali la ka taa n'a ye Marɔku k'a furakɛ ayiwa k'an jɔ ni a musaka a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o baara min n'a y'o fɔ Mamadi Bɔkɔrɔba Konate o kɛra ayiwa an bɛ waati min na ko dencinin ani a ba olu kɔni bɛ Marɔku sisan
sisan kɔni opération ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra ayiwa u bɛ min ye ka se ka nɔgɔyali olu baaraw n'o o banna waati min na u bɛ sɔrɔ ka segin ka na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la den a bɛnkɛ yɛrɛ y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ muso in ka ko ye nka nin ma bali olu la bari ka d'a kan muso min don a kɛri a muso min don ayiwa a dusukun o ka ɲi ayiwa muso min don ayiwa ŋaniya ɲuman olu b'a kɔnɔ ŋaniya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka ɲi nka ka d'a kan ko maliden bɛɛ lajɛlen setigi fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ Fatumata Batuli Ɲani ye ka kelen kelen dɛmɛ ka se k'a don maliden a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma parce que i b'a ye k'a fɔ an ye ale ta ka bɔ min bɛ essor kɔnɔna ayiwa fo ka taa se Triomphe du Mali ayiwa ale fasiri fɛnɛ kɔnɔna la a kɛra Triomphe du Mali fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fɛ essor ta Sinɛ S Traoré ale y'a sɛbɛnbaa ye Sulman Aidara Surukɛ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a bɛ wele ko révélation ale kumanen don dɛ min kɔni ye lakɔli karamɔgɔw ye olu ka sariya bi sabali kɔnɔntɔn na ko u wulilen bɛ min ye ka u bolo maana bɔ dɛ u ka article 39 nɔfɛ Sulman ni Aidara Surukɛ min ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu n'a bɛ wele syndicat signataire du 15 octobre olu kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a yira k'a fɔ sa min kɔni ye ko olu kɔni mago bɛ u ka sariya hakɛ la ni o ye article 39 ye ko Faranjara fanga ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka se ka u bila u ka minan kɔnɔ waati tɛmɛnenw fɛnɛ na lakɔli karamɔgɔw kɔni kun ye a yira k'a fɔ ka kɛ ni jamana ale yɛrɛ bɛ dabolo min kan min kɔni ye embargo k'ale to an ka jamana kan min ye lakɔli karamɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka hakɛ ɲini u y'a bɛɛ lajɛlen jɔ ka sababuya kɛ min ye jamana ale bɛ min ye gɛlɛya min kɔnɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye embargo kɔni wulila sa olu na fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa olu ni fɛn min ka kan Maliko la olu ni fɛn min kɔni ka kan min kɔni ye hakɛko la jamana kɔnɔ ayiwa k'olu kɔni mago bɛ u ka hakɛ la ni o ye article 39 ye Basiru Kɛba y'a yira k'a fɔ minisiri min ka baara bɛn mɛ kalanko ma ko yalima min ye a kan ka wuli teliya de la yaasa nin ko in a bɛ se ka dakuru cogo min na a bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ko in a bɛ se ka dan sira la cogo min na min ye an ka denmisɛnninw ye u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ɲinan fo ka taa se min ye examen bɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma ye a la o la k'olu kɔni bɛ min kɔni gɛlɛya minisiri a ka wuli ka jɔ kɛ joona yaasa min ye lakɔli karamɔgɔw ka hakɛ ko ni o ye article 39 ye fura ale bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ne fasiri kɔni sɛbɛnna min ye Bɛɛ Jalo kɔni fɛ a samana ka bɔ min ye la révélation kɔnɔ ka ko dugukolow da kɛnɛ kan Bɛɛ Jalo k'a fɔ ka révélation fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Mɔni Bɔkɔrɔba Konate halisa n bɛ tɛgɛ don n bɛ bɔ ni essor ye an y'a fɔ a bɛ fɔ maa dɔnnikɛlabaw olu ka kuma la ayiwa ko ni muso kelen kɔni ni ale kalanna i b'a ye k'a fɔ jamana a bɛɛ lajɛlen ni kɔni kalanna bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ Elf Mali ayiwa fo ka taa se olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baarakɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni a bɛ fɔ min ma ko FAFE olu kɔni ye wulikajɔba kɛ n'o ye dɛmɛ ye dɛmɛ min n'a bɛ kɛ ka ɲɛsin musow ale ni denmisɛnw yɛrɛ kɔni ma yaasa min ye denmisɛnw ye u ka hakɛ belebeleba u bɛ se ka di u ma cogoya min na muso min fɛnɛ ni gɛlɛya b'o olu kan dɛmɛ o bɛ se ka di olu yɛrɛ kɔni ma cogoya min na ka bɛn ni kɛnɛya yɛrɛ kɔni taasira ye i b'a ye k'a fɔ o baara ninnu kɔni kɔnɔna la an y'a fɔ fond d'appui à l'autonomisation de la femme et l'épanouissement de l'enfant ni a dalasuru ye FAFE olu kɔni ye wulikajɔba kɛ wa o wulikajɔ min sen fɛ u taara min ye ka dɛmɛ don muso 75 ɲɔgɔnna si minnu ni olu ye garisɛgɛ caman ka se ka o yɛrɛ kɔni sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ baara in a bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ min na o de ye Centre national de documentation et d'information sur la femme et l'enfant ni a dalasuru ye CNDF ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kan min ye FAFE maa ɲɛmaaba n'o ye Madamu Kante Fatumata Diakumba ayiwa ale tun bɛ yen fo ka taa se Mali Elfu ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka lasigiden n'o o ye Gawusu Dunbiya ye kɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ ka maaba caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen i b'a ye muso 75 olu bɛ tali kɛ Bamakɔ sigida a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se Kati yɛrɛ kɔni mara ma i b'a ye nin kelen kelen 20,000 u kɔni o dira u ma ayiwa a kun ye mun ye yaasa ka se ka u dɛmɛ n'o ye muso minnu ye den caman kɛ ayiwa min b'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka jagonin kɛ jago min bɛ kɛ sababu ye u yɛrɛ u n'u denw dɔ b'u yɛrɛ la ayiwa u denw ka warimisɛnninw u yɛrɛ kɔni na se ka u jɔ n'u kɔni ye cogoya min na i b'a ye k'a fɔ nin baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kun ye ka se ka sɔrɔ da ka se ka o dayɛlɛ min ye Mali yɛrɛ kɔni musow ye ayiwa ani ka
se ka min ye kɛ yɛrɛ ye baara kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ka se ka o ɲɛ yir'u la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ maliyɛn elfu ayiwa olu kɔni hakilina ye min ye ka se ka dɛmɛ don muso minnu ni olu ye den caman kɛ ani filani batigiw fo ka taa se sabani batigiw ma ayiwa yaasa olu yɛrɛ kɔni ka adamadenya u bɛ se ka sabati cogoya min na ani den minnu bɛ b'u kɔ olu yɛrɛ fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na i b'a ye mali elfu ale yɛrɛ kɔni ka représentant ni o y'u ka maa min kun b'u tɔgɔ la yen nɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu y'a yira k'a fɔ tuguni an bɛ waati min na olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ muso min ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni b'u kan i b'a ye k'a fɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tɔɔrɔ la ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma Gawusu Dunbiya i b'a ye k'a fɔ a ka fɔ la ko dɛmɛ kɔni nin ye a ta ko filanan yɛrɛ ye min ni a kɛra mali elfu ayiwa ale ni a teriw yɛrɛ kɔni fɛ fɔlɔ o kɛra ka bɛn ni san tɛmɛlen nka bi an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni nana ayiwa yaasa ka se ka dɛmɛ belebele ka se ka o de don min ye anw balakaw ma yaasa min ye u yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ kɔni u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na i b'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa dɛmɛ in kɔni a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin muso caman o kɔni olu de kɔni y'a sɔrɔ ni o ɲɛfɔli kɛra Gawusu yɛrɛ kɔni Dunbiya yɛrɛ fɛ i b'a ye papiye maa ɲɛmaa fɛnɛ ale yɛrɛ ka fɔ la tuguni a y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini de ye yaasa ka se ka muso minnu n'a bɛ fɔ mun ma ko femme omnipotent ni o ye filani batigiw sabani batigiw fo ka taa se 4 5 6 7 8 o bɛ yen a bɛ yen a bɛ yen segin a bɛ yen hali sira bigi kɔnɔntɔn kɛra o ye joli Mali la muso dɔ b'a kɛ segin de t'o ta o ye kɔnɔntɔn ye Gawuka ye Gawuka den jumɛn maliyɛn tɛ de awɔ n b'a dɔn Gawuka Mali dɔ ye a fɔ ko Mali kɛ e bɛna kuma gɛlɛya cogo di i b'a ye k'a fɔ ka se ka dɛmɛ ta ka don olu ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ ni a fɔra ko bange tuma dɔ la ni a cayara ɲɔgɔn kɔ ani a gɛlɛyaw kɔni bɛ ɲɔgɔn na min ye ayiwa baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko mali elfu ayiwa olu ni min bɛ papiyew ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni kɔnɔna la a kun ye yaasa ka se ka musow yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kɛnɛya baaraw yɛrɛ kɔni na a bɛ fɔ min ma ko agent de santé o maa 15 ayiwa o kɔni ye kalanbolo di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o bɔ a la i b'a ye muso 1870 ani 70 ɲɔgɔn na si ayiwa ni olu fo ka taa se olu yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye jɛkulu n'a bɛ fɔ ko coopérative ayiwa o 6 ɲɔgɔn na si ka se ka o tɔndenw k'olu bɛɛ lajɛlen dege min ye kɛnyɛrɛye baara ka se ka o ɲɛ yira olu la an'u bɛ tɔnw yɛrɛ kɔnɔ u b'a minɛ cogoya min na o kalanbolo ka se ka o d'u ma i b'a ye k'a fɔ o coopérative 6 in fɛnɛ u ye minɛ d'u ma minɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka sumanw ka se ka olu bayɛlɛma cogoya min na papiye maa ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka baara in a kun ye ka se ka hakilina ka se ka dɛmɛ k'a don muso 300 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni ma minnu ni olu ye garisɛgɛ sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ den camantigiw awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso dɔ bɛ ale kɔni sɔnna min ye ka kuma ni a bɛ fɔ ko Debora Kulubali a ko ale ye sabani batigi ye nin hakilina ye a na kumara ale yɛrɛ kɔni ale kun dɛsɛra nka i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni dɛmɛ ye ni Ala sɔnna ma ayiwa a minɛ ko ɲuman ale yɛrɛ kɔni minɛ o k'a la yaasa min ye ka se ka a ka bɔ nɔgɔ la ka se ka o sabati fo ka taa se ale yɛrɛ ka denmisɛnw olu ka bɔ nɔgɔ la bari ka d'a kan ko wari min dilen filɛ ale ma k'ale bɛna musow ka bololanɛgɛ min bɛ yen ayiwa ale kɔni minɛ o dilanni de daminɛ parce que a sɛbɛnna ba Yatara o de fɛ an ye min sama ka bɔ l'essor ale kɔnɔna la l'essor Bamako an bɛ a fasolikɛkulu bɛɛ lajɛlen fo l'essor an b'a fasolikɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko inspecteur ye Solomani Ayidara Serifukɛ k'an ka taa min ye Kayiba Jabatɛ nin kɔni ye kabakoba ye kabakoba min n'a kɛra k'a ye cɛ dɔ kɔni min ye a denmuso a y'a yɛrɛ denmuso ɲini furu la Solomani Ayidara Serifukɛ Fasirikɛ b'a y'a jira k'a fɔ Baseku min ye ale ye lɔgɔli karamɔgɔ ye tuma min na sa ni a kɔni ye fonction publique kɔni kɛ a tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛ fonctionnaire ye min ye jamana ale yɛrɛ ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye min ye fonctionnaire ye ka se ka u lamunumunu jamana kɔnɔ yaasa min ye Mali yɛrɛ tabiyaw ye u bɛ se k'a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen dɔn k'a ka jamana yɛrɛ kanu a bɛ se ka don fonctionnaire la cogo min na o de la min ye mutation ninnu min kɛ waati caman Baseku ale kɛlen ye lɔgɔli karamɔgɔ ye a ka poste fɔlɔ o bɛnna Kulukoro ma o tuma min na sa Baseku n'a taara Kulukoro Baseku ale yɛrɛ bi cours di second cycle la a bi matière min di o ye anglais de Baseku min ye o waati denmisɛnnin jalaki kun don Baseku min kɔni ye maa majiginen don a cɛ ka ɲi min ye sara ni jolimandiya
o be min ye Baseku la logole karamoko mandido na bi do classe ko ngo min woni ye abi chetige iba fugo dunu ningala min ye parfum ye olu bi fie Baseku ayre bi se min ye aka ba walu la de abi to ka nyekumu wati do la min ye yele muse nu ye Baseku ale bi te ka o ke Baseku ko ndoro la sa min ye classe mu gutugunu ye sa bele jele de Baseku ngani ya ni yere yi Baseku ko me ka dumisa un laje wati do la Baseku teacher maine yo ni tara golle o golle mo ko ni tara kan so tu waro go anglais metri ado donga bo metri to ba ibasro alere de check le ni ta teacher de check le so ko basani check le teacher maine Baseku Sulmane Aidara mbi ngoni ye kana kuja mugutigi ni bei atara kuluguru dugu mina dugu musumse ni bele jele beka Baseku ko ngal Baseku yere wulumani de kesa musumanu yoru bele jele la min je kay kusere na matige chugo kanyi min ye ni afarkulu na dafale du min ye Baseku min ye aya nyisho kelema Baseku koma aka sa eka ko kadne o fena ko Baseku min ye de taka gele gwe domina Baseku ko kanne o kon ngale sa min ye masaranga shoye min woni ye uyo kon zara min woni ye suruge na fara masaranga sho de kele ro sa kana blak mana sa lama go be ka fam yo ade suru njagi u kon ye masaranga sho kon ngal talaga je dungo do suru ni ngone meta teacher ko ni zora ka sokono ane mi ngone ngaka teacher ane go da suru ni nga adu yera ka fonsa sanani bita da faro mina mi ni suru ni ngone ale de so fonction publique ale yere sharia ko ni nasa ni ye sanduru ke yoro mina fere ni da bal bisi ka ke e bi boy ka ta yoro wore la mi ni de sangele mi ngone ye Baseku ale ko ni dugu ko ni bla akale ka dugu bla sa fere ni da bal kera mi ngone uya mite kata kaye yere ye Baseku ka duguye mami nasani Baseku ko ndara isa minye aga lokole karamuga bara toye aya bele jeli ke fo kata ban bara ko mbane isa minye Baseku ye ale kera maye mami na yere jarabi ye beloti boy kartije Baseku abito kata kartije la sanga na ka wati ude toro kono sa minye ayede soro musumani mi ngone ve de yere o kera musui de yi uba wuli ko ayesi do la sa kulukuru minye de musuyi ay banyi ngasa chendo minye mawore ko ni o ine lamo na mafe ka don nere wulu fa o yiyen bayi sigi ay de muso laje abeka kunlo firifiri o ngaba o wati minye telefonu ngo ale kuma yakubaya bako ni ya yira ka fo ako fai ngoni minye kai kadu akoni ya yira ka fo kai ni ngati abiboy ifa ko nga mi ngoni mene bulusa o ya ka foto kelenyi mi ngoni bai ay foto kele nda ka de muso minye kai sira ayata demuso kele ka kai sira tasa mami nasira kai minye fa ale rebe karte mina ay karte nyini fo ka tayi anya dale quartier ngasa akoni choroba do ko rizigile olu be bele tu bola asira choroba mosa aye nyini ngale ke ay wa ko minye ale fa ko ni ye abeka fanyini minye fa ko ni ndogo o ye Baseku ye minye bele tu bo jama ko ni nasa e ba do nu be quartier jouer na ibita kuma ado yoro fe alu ta do ka fo ki be ka kuma ma kele ngoni ye photo e na jasa na photo nda kuma mena bo sambi saba abiso mo wa soro Baseku kamale lamado ko ngani wati ngone nasa minye Baseku kumulu chuye o chama ye jeri damine
o ko ngale sa ba se ku minye wulu ata suzuru tugo korobla ka fo ka ba burana na minye ay sigile to kofe ka demuso nye o fene matige tugo kanyi ina fo ababe tugo mina demuso na ya nyeshi siruke abilaje na ya keredo abilaje siruke na ya kodu abilaje minye ba se ku yesa kabina sigile du awula ka jo ka demuso naje aba kere jenge abi munumunu abe ka demuso laje akone badi be efuru o fole demuso kwama ako minye ni fa hakilla kele mena hakilla min na be ka njoro ne be ka vade nyini ne fa atoka yoko ba seku o ko ngere sa minye etogoroba minye esurutigala nye aga to be kuma kera fede ako minye demuso ma ba seku jamu aye jamu fo fa fara doni o kele demuso koko nyara fai ne ba seku do a photo be mulu o choroba jina ga ko na ga photo inaje demuso photo mboka dama ako demuso ma ibe ki fami nyini ne do ne de ba seku ba o ko ngele sa mi ngone ba seku ye ai bar demuso ko na demuso bi kashi mi nye ba seku fere ale be kashi ko ma nye mingo ba seku ko ni ye demuso ko nwele telia atala demuso ko ni jira amuso ko na ka jira ka fo ko ni ale demuso folo ko ni de o fasiri ke ba ko ni ya jira ka fo adama de ni yisugu kuma do tokuna mi nye iwuli kuma ikanga odo klonge alete fenyumanyi jango nakara mami njarabi no basiri ngoni sibina nu kunare fe asomana kabo mi nye ndaso ter kono nu kunare ka ko ka espéter fasiri jagulu ma bela jelen fo mina mu fina modi oro ora ni ngleka oni kasoba ka olu njara mi oni ni alu ka ko be to di do ye gle fo damne la ila tisen ali de ro ko no ni ko ro ko ati ati ye espéter ni blali se nebe tege do me bona yi ka ko ate ba on ka jumana yi kono iba yi nyuma koro kamalindo ani afurumsu koni hukumbe ni no aiwa wati koni akunkadi kamalina baro kumbe kala wari ulu kumbe soro so ere akoni akumbe la ja wati bela jelina nga alata yaka kuye aiwa geleya ulu yere koni nana o de kala sababu ye mi ye kamalen ye fokata se akabara cin yere koni ma ko mi ma ko shuma zi tegli ibaye ka fo ni kamalen kumbe be sokono mana ni fimani mu mena aburu aiwa ulu yere koni o commencer ka dogoya doni nasongo mi nui o kunye wari chamanye ibaye ka fo ulu kera kunguru niye ibaye muso yere koni pene nana ye ka ale yere koni pene teninya abola kadu kamalen tigela e mate anyini yoro jam aiwa minu yi usigi nyondo yere koni ye ale yere koni ba tige kini fe ka tige korompe kayanka bayan pam bela jelemba la demsen tetu ma protetu aiwa ni abenani minye nui ubale ka mahogla ankata ibaye ka fo ni doni biku aiwa ale koni ale ni be nyonfe minye ka fo la somini o kera ka nyeshi kamalema aiwa o imuso ibaye ka fo akoni sigidara ambe wati mina eko akako ateyini ka bela jelen kamana ganwa ani bela jelen ko ni betani ga sigina na chekele mimbe no o yere ye woturu bulila ye ibaye ka fo ko anu o yere de benyon fe wati bela jelena ibaye uluka minye uka ya potura mo simple baso liberté abike dume so man bo ngana ba me ay akainda bi simple ba iba yi mo di bokoro ko na fi asiri ko ni saharo Ukan saharo ulu kan saharo ulu mata aywa abe munu mbay sigile be akama ulu mutake yine ulu yake dro ni luanse la somunu nyege munu meke duguma aywa ulu kumese ka du nyege kulondo bo kono atoba tu ka fero bela jilere ko ni tige ni no aywa ndo boke wati mina bela je ka bela jile jate mine mausi na smale wati mina aywa gosro kata ni bara nu damne basegu ale wasiku kui watu kwa kote ne kwa andla misi karamogela somningo wati mina ibai kapo alefene yi aiwaka musu kaseka o manyo kaseka abelembele
udali go wati mina musu di yake ale akilla sa kama lembe sunokola ka itama doni ka bo asinugunka aywa ko kele mi ke ajigin ka do mi nyege kono wa soro kama le okumbe ale re konne jefene yi nyori asinugunka kana dron kana dake budum aywa signyon ko ko akilla ko zoera de dumuka basi kama le ko zunte nga kali no ya soro wale zunte koni ni koni ye musu zoe ane musu akoni unu de plenigen kono aywa maw yere koni bora benye wala chela bere ba do karisa o mi fora akara mo ya bay karisa rema ali kira sababu yere kasigira yere kasika abla gamzu ibayi musu do yi kasika o mine ko o marafi ko ubeche akrisi ni akrisi wati mina dinani mi mani cheche yasa abisika fisiko ukorto kamino Sulmana sira dañugo ale ka sebeni do mi nanya bo expecter kun nala Sulmana idra shirku ke mi vo yi mi vo na me bo yi musuka klonge war ko te sanu ko te dugo kolo yere di awo ni musu